kɛ tɔnw olu ka dɛmɛ fɛnɛ laɲini joona joona ka taa Siri jamanadenw ma u ka jamanatigi kɔrɔ Bashir El Assad kɛlen kɔfɛ ka fanga ɲɔnkiri. Nunu de bɛna kɛ aw ka bi araba kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara an ka fasiri kɛbagaw ka kunnafoni latɔmɔlenw kan Mali, Farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma ka fɔ nin ye VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye ka bɔ Siju 53 kɔnɔna la Washington DC. An ka kunnafoniw an b'a kɔrɔtigɛ ni Mali jamana lahalayaw ye. Kunnafoni di so min n'a sigilen don kɛnyɛrɛye kunnafoni di so don n'a bɛ wele ko Joliba TV n'a tun datuguna Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Cakɛda so min sigilen don kunnafoni di so ka hakɛw kun kan n'a bɛ wele ko Haute Autorité de la Communication HAG. Olu bɔra ka laseli kɛ k'a fɔ ko u ka baaraw bɛna ɲɔngirilen to ka se kalo 6 ɲɔgɔn ma n'o ye Joliba TV ye. Mariam Kuyate VOA Banbara tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase an ma ka bɔ Bamako. An baraɲɔgɔn Joliba TV jabaraniso min datuguli kuma yɛrɛ tun bɛ senna kabini novembre kalo tɛmɛlen Mali kunnafoniko o lakɔlɔsili cakɛdaba fɛ HAG n'a tun y'a yira k'a fɔ ko a bɛna a jabaraniso yɛrɛ datugu pewu ka bɔ Mali jamana kɔnɔ n'u tun ye u ka baarakɛ sɛbɛn yɛrɛ minɛ u la. Nka bi nɔgɔya kɔni donna a ko la sabula HAG ale kɔni segila kɔ ni ka yira k'a fɔ ko a datuguli kɔni ma bɔ bilen. U bɛna kalo 6 de di Joliba TV maaw ma. Baara tɛna kɛ o kalo 6 kɔnɔna na nka ko ni kalo 6 kɔni tɛmɛna sa u bɛ tɛmɛ n'u ka baaraw ye. Wa ni waleya in yɛrɛ sɔnkɛla a ma k'a sababu kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ u ka wulikajɔ caman min yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ Banjugu Dante bolo Mali kunnafonidilaw ka so o ɲɛmaba k'o fara Joliba TV yɛrɛ ɲɛmaw ka ŋaniya ɲumanya welewelelikanw fɛnɛ kan o n'a ɲɔgɔnna caman. An b'aw ladɔnniya ka fɔ ni waleya in sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye jɛmukan dɔ de tɛmɛna Joliba TV jabaraniso la min yɛrɛ senfɛ Isa Kawo Jim Mali wasaden kɔrɔ o dakan sabanan don min yɛrɛ tun ye kumakan dɔw fɔ a jɛmukan kɔnɔna na min senfɛ sa ko a ye Burkina Faso furancɛ fanga maaw olu ka laseli dɔw kɔni lagosi ni o de nana wolo nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na ni waati in na min ye Isa Kawo Jim ye ale yɛrɛ kɔni bɛ bolola sabula a bɛ kasobon kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛla la min yɛrɛ senfɛ an ye wele bila HAG ma n'o ye Mali kunnafoniko lakɔlɔsili cakɛda ye yaasa u ka se ka u kumakanw d'an ma an ka kuma bara la nka an ma jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ u fɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Décembre kalo tile 18 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don taamadenw olu tɔgɔ la minnu ni olu bɛ taa sinamata sira fɛ n'a bɛ wele nanzarakan na ko journée internationale des migrants o don min n'o bɛ ka ɲɛnamaya bi araba décembre kalo tile 18 maliden minnu ni olu laseginna ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw kan ka na Mali jamana kɔnɔ olu ka tɔnkulu min sigilen don o ɲɛmɔgɔ n'o ye Usman Jara ye an ye wele bila ale ma a b'an bolo nin waati in na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Monsieur Jara ye n'u la. Mahaba somɔgɔw bɛ di? Hɛrɛ dɔrɔn bisimila. Ayiwa bi ye aw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min sigilen don taamadenw olu ka hakɛw olu ɲinini kama sanko minnu bɛ gɛn ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw kan ka na Mali jamana kɔnɔ bi don kama e bɛ se ka mun di an ma kuma daminɛ na? Ayiwa nin kɔrɔfɔ in diyara n ye i y'a fɔ cogo min na anw ye bɛrɛbɛrɛtɔn ye n'u b'a fɔ association malienne des experts o ye anw ye dɔ ko AME. Bi don in kɛra don ye an bɛ ka ɲɛnamaya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na parce que Nations Unies ka assemblée générale u ka sigiliba min kɛra en 1990 u ye don ɲini n'o ye kalo tile 18 ye décembre kalo ye san o san k'u ka kɛ don ye o don de ka kɛ tasibila ye ka se tunkarankew u n'u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma donc ko diɲɛ faamaw bɛɛ lajɛlen ka bolonɔ da sɛbɛn n'o bɔ k'u ka ratifier ko u sɔnna ma waasa gɛlɛya bɛ tunga sira fɛ o gɛlɛya ka se ka duga. Ayiwa anw fɛ farafin jamana kɔnɔ i n'a fɔ Mali anw kɔni y'an bolonɔ da sɛbɛn na mais diɲɛ kɔnɔ fɛn fɛn ye farajɛ jamana ka taa Ameriki jamana na olu ma sɔn k'u bolonɔ da sɛbɛn in kan k'u bɛ sɛbɛn in signé o de nana kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya mun n'an ɲɛ b'a la tunga taama sira fɛ surtout duguni sira ni minnu bɛ n'u bɛ taa visa t'u bolo. Donc bi don na sa an fana bɛ ka wuli ka kumaɲɔgɔnya kɛ ka faamuyali kɛ ka mɔgɔw la kalan ka mɔgɔw la dɔnniya kibaruya mun fɔra Nations Unies fɛ ani bolo minnu dalen bɛ an bɛ se ka u lase cogo min na. An y'a ye mɔgɔ minnu bɛ taa tunga na senamata siraw fɛ olu camanba de bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ nin waati in na sanko minnu bɛ cɛncɛn fo ka tigɛ k'a ɲɛɲini ka taa nanzarala gunkana la a dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛna
fo Amérique jamana gunkana kanya min kelen do gɛlɛyaba ye an bɛ waati min na komi sisan a minnu sera kala segin ka taa jamana kɔnɔna la aw kelen do ka wuli ka jɔ fɛrɛ jumanw tigɛ u ye yala aw ye dɛmɛ sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ walima diɲɛ baɲumankɛ tɔn wɛrɛw fɛ ka na ni ma kofɔlen ninnu ma wa minnu bɛ segin ka na u ka dɛmɛ an b'a kan parce que seginba o ye kulu fila ye kulu dɔw bɛ u b'a fɔ ko arapatiri o minnu laseginna dɔw fana bɛ u b'a fɔ expulsé minnu tun bɛ jamana kɔnɔ fo u sigira ka waati kɛ mais u ma sɛbɛn nin sɔrɔ u seginna donc ni jumakulu fila bɛrɛbɛrɛ bɛ ka don u ma gouvernement ani ONG fɛ mais a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que laɲini ye fɛn min ye o sabatili o ka gɛlɛn ka da kan waati dɔw fana na mɔgɔ minnu bɛ na i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ dɛmɛ min nɔfɛ n'o ye kɛnɛya dɛmɛ parce que hakili sawo bɛ dɔw sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ u ka ko ma ban pewu u ka hakili sawo kama u mago bɛ furakɛli la furakɛli min bɛ se k'a to u bɛ se ka k'u yɛrɛ ye donc o dɛmɛ ka gɛlɛn dɔɔnin mais a bɛ ka ɲɛɲini mun ye baara n'a bolo ye o ye formation bɛ ka k'u kun k'u ladɔn ka kuma ɲuman f'u ɲɛna k'u bilasira yaasa u formera fɛn mun na o don dɔ u ka ko o baarakɛlaba ye yaasa u bɛ se ka nafa sɔrɔ u yɛrɛ ye donc o kun dɛmɛ kɔnɔna na mun ye tɔn ye i n'a fɔ anw ka tɔn ninnu ani gouvernement wulikajɔ kɛ b'o la bi kosɛbɛ pour que u bɛ se ka don sira kɔnɔ sira min bɛ k'u lafiya. Yala aw sera ka kalanbolo dɔ sigi maaw yɛrɛ kun jamana kɔnɔna la denmisɛn minnu ni olu bɛ taa sinamata sira fɛ ka sɔrɔ yamaruya sira foyi t'u bolo n'o bɛ se ka kɛ bugulatigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye i n'a fɔ visa ninnu ka bɔ jamana dɔ kan ka taa jamana dɔ kan u bɛ se ka sinamataama sira a yɛrɛ dabila cogo min na sanko minnu bɛ taa ji kan. An y'a fɔ ka segin k'a fɔ ka yirula k'a fɔ ko jɛmukan de bɛ bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ taa ni jamana ninnu n'o nansarala ye ani jamana minnu n'a bɛ tɛmɛ sira fɛ n'o jikan jamana ninnu ye ani an yɛrɛ ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka duguma sira taama dabila donc duguma sira taama dabilali o magɛlɛya a nana kɛ dankari ye mɔgɔw la cɛncɛnfuga sanfɛ ani kɔgɔjibaw kan n'u niw yɛrɛ tora dɔw yɛrɛ nana kɛ banabatɔ ye dɔw bɛ kaso jugu la donc an ye waati bɛɛ an bɛ kalan k'u kun an bɛ u lafaamuya an bɛ bɔ bɔlɔn kɔnɔ an bɛ kuma fɛ an bɛ ja yiru la ja minnu ye gɛlɛya sɔrɔ olu ka ja yiru la walasa u bɛ se ka segin u ka cogo min na mais ka d'a kan waati yɛlɛma cogoya fɛ n'u b'a fɔ ma changement climatique ka d'a kan baara sɔrɔbaliya sira fɛ nin bɛɛ lajɛlen na ni kumana cogo cogo u bɛna yirala k'a fɔ ko sigi tɛ maa sɔn ka d'a kan olu bɛ cogo min na bi o de b'u bila ka taa hali ni taali man d'u ye donc an kɔni an wulikajɔ kɛmɛ ka kangari da ka kalan kɛ ka u kunnafoniya yaasa dangara kari adamadenw min na cogo min na. Monsieur Jara an ka foli b'i ye dantɛ foli min na nin tun ye Usman Jara ka laseliw ye maliden minnu bɛ taa tungan fɛ ani n'u bɛ lasegin olu ka baɲumankɛ tɔn min sigilen don jamana kɔnɔ ale y'o ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Niger jamana kan bawo bi tarata araba sɔgɔmada o kɛra u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o san 66nan ɲɛnamayali ye ka kɔn o ɲɛ kunu tarata u ka jamanatigi n'o ye General Abdraman Chani ye ale bɔra ka kuma u ka jabaraniso kan ale min ye fanga ta kabiri fanga dafiri kɛra u ka jamana kɔnɔ juillet kalo san 2023 a ka kumaɲɔgɔnyaw senfɛ ye hakililasigi di u ka jamanadenw ma minnu ni olu kɛlen don k'u ka hakilinaw bɛn u ka bɔli la CEDEAO kan. Georges Atino VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington ale b'o lase. Nigériennes, Nigériens, mes chers compatriotes. Niger foroba jabaraniso sanfɛ General Abdraman Tiani ale y'i ka dantigɛli kɛ sanga 30 ɲɔgɔnna kɔnɔna la o mun senfɛ a y'i da don Niger bilama taabolo la fo ka taa se babu wɛrɛw ma i n'a fɔ CEDEAO kun kan o mun babu kan General Abdraman Tiani ale b'i kanbɔ k'a fɔ ko fosi tɛna olu bɔli bali CEDEAO kɔnɔna la. Notre pays a décidé avec nos deux autres pays frères, le Burkina Faso et le Mali, de quitter la CEDEAO. Il s'agit d'une décision irréversible. Général Tiani ka fɔla olu bɔli CEDEAO kɔnɔna la olu ye waati jan de ta k'u miiri o la koɲuman
o kosɔn ko o wale kɔlɔlɔba tɛna kɛ o la sabula ko CEDEAO tun ye jɛkulu de ye mun bɛ diɲɛ jamanaba dɔw olu ka bila la ni Abdurahmani Tiani ale jalaki bin CEDEAO kan a ye AES jɛkulu tanu o mun kɔnɔna la Mali ni Burkina Faso olu faralen bɛ Niger kan. Abdurahmani Tiani ale bi kanbɔ fana k'a fɔ ko Niger ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ sabula k'olu ye dan sigi a lakanako bɛnkan dɔw la o tun bɛ u ni jamana dɔw minnu cɛ i n'a fɔ États-Unis yɛrɛ mun y'a lase septembre kalo tile 16 k'olu y'u ka kɛlɛdaga bɛɛ lajɛlen datugu Niger jamana kɔnɔna la ka taa ni u ka kɛlɛcɛw bɛɛ ye. A ka dantigɛli senfɛ Général Abdurahmani Tiani ale ma sɔn ka kuma babu dɔw kan i n'a fɔ jatigɛwale bingani minnu kɛra Niger dɔgɔkun tɛmɛnen ka fara o kan a ma sɔn ka kuma fana Mohamed Bazoum kan ale mun tun bɛ Niger ɲɛmaya la yanni a ka fanga ka dafiri juillet kalo la san 2023. Général Abdurahmani Tiani ani a sɔrasi dɔw fɛ Mohamed Bazoum ale yɛrɛ mun minɛlen don hali bi Niger jamana kɔnɔna la. La Confédération Cameroun jamanadenw bɛ labɛn na ka kɔn u ka jamanatigi sigi kalata ɲɛ min ka kan ka kɛ san 2025 o waati la. O kama kunnafoni caman k'olu bɛ ka latɛmɛ bɔlɔlɔsiraw kan min bɛ ka kɛ kunnafoni jugu ye ni a bɛ ka kunnafoni ɲumanw datugu. O senfɛ kunnafoni sɛnsɛnnaw ani ka fara maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don kunnafoni dɔɔni koɲɛw ma olu bɛ wuli ka jɔ baaraw la nin waati ninnu na walasa u ka se ka kunnafoni ɲuman di jamanadenw ma ka bɔ kunnafoni jugu cɛ la. Nin kɛra sɛgɛsɛgɛli ye kunnafoni dila fɛ min bɛ wele ko Njonze Dakiyu. Kunnafoni in bɛ bayɛlɛma ye Nama Jara fɛ an k'o lamɛn. An b'o Vanessa Lesi ye bɔlɔlɔ sanfɛ baarakɛla ye Buya dugu la ka ale to bɔlɔlɔ kana laraweli la ko a balila ka kibaruya ye ko Paul Biya sara Cameroun jamanakuntigi. Fɛɛrɛ foyi tun t'ale bolo k'o kibaruya sɛgɛsɛgɛ o la ko a wajibiyara ka marabagakulu kɔnɔ fɔ olu nana kibaruya in nkalontigiya tuma min ani k'a fɔ ko kibaruya kuntan don. Jude Mbaku DMR TV kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ i n'a fɔ jamanakuntigi kunkanta in kibaruya koloncari fanga bɛ sɔn ka bonya Cameroun san nata kalafili wagati mana se. N ye Balata Boris Karloff sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ k'a ɲininka n'anw bɛ se ka kibaruya in sɛgɛsɛgɛ. Buya dugu worodugu tilebi yanfan kunnafoni di so CBS ɲɛmɔgɔ ye san 5 de kɛ ka 2018 jamana ɲɛmɔgɔ kalata kibaruya sɛgɛsɛgɛ. Ale y'a jateminɛ k'a fɔ kibaruya kolonw carita cayara ka a kun kɛ dalulu jɔnjɔnw sɔrɔbaliya ye. 2025 jamanakuntigi kalata masurunya la a b'i labɛnna ka kibaruya jɛlenw di walasa ko ka kalatalaw dɛmɛ u ka latigɛ ɲumanw ta. Balata Boris Karloff kunnafoni di so CBS Buya station ɲɛmɔgɔ. Jude Mbaku fana ye kunnafoni dila ye DMR TV sɛbɛnnijɛkulu ɲɛmɔgɔ don ka bɔ Buya. Sɛgɛsɛgɛli baara dɔnbaga wanɛ don yɔrɔ la yɔrɔ min ni kunnafoni kuntancari ye tiɲɛli kɛ ka tɛmɛ. Jude Mbaku ko ale ye kulu caman ye minnu ye bɔlɔlɔkan kunnafoniw cari ka jama lafili ani ko o kɔlɔlɔ bonyara kosɛbɛ. Professeur Kingsley Gange kunnafoni di kalanfa. When the Lions went to Côte d'Ivoire for the African Cameroun tolancikulu tagalen Côte d'Ivoire farafina sɛkasi donnow ka ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ kan. Ŋunuŋunu kumaw tun cayara ko nji ye Clinton ye walan sɛmɛ wa banbagacikuluw de tun ye o kibaruya cari ka caya. O ma kɛ bɛnsema ye fana dɛ ko labɛnnen de tun don. O tun dabɔlen don a kama de ka mɔgɔw don fili la. Well prepared to disinform and misinform people. Monsieur Karloff y'a ɲɛfɔ ko Cameroun kunnafonidilaw bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ u ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛw senfɛ. Kɛrɛnkɛrɛnya la ko musaka ntanya kosɔn, lakana faratiw kosɔn ani kunnafoni ɲumanw sɔrɔli gɛlɛyaw. Njo Dzeka Danhatu kunnafonidila. I have gone to aw b'a kalama ne delila ka taga dugutaga baarada bolofarakulu mɔgɔw fɛ yen k'u ɲininka bolifɛn jate sigilenw hakɛ ye min ye kɛrɛnkɛrɛnyala Buya dugu bolifɛnw kɔni u ye ne jaabi ko n yɛrɛ ka taa n jɔ sirada la ka bolifɛnw tɛmɛtɔ jate ninnu gɛlɛyaw n'u ta bɛɛ dɔnnibaga wanɛ dɔw i ko Professeur Kingsley Ngange Bourse Fulbright sɔrɔbaga don ani kunnafonidi kalanfa don olu kodɔnna wanɛw b'a fɔ ko nafaba de bɛ kunnafonidisow la kalanli la ani ka tilennenya kunnafonidicogo kalan kɛ. Jilaja kan ka to senna fɔ sariyaw ka ta ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛli nɔgɔya. Cameroun yan sariya sunba kɛlen don k'o boloda nka sariya kisɛ de ma ta fɔlɔ ka kibaruya sɔrɔ nɔgɔyali latigɛ. Bɔlɔlɔkan kunnafonidisow cayali kɛra sababu ye ka kunnafoni koloncari la wara Cameroun kosɛbɛ.
o y'a to kunnafoniw sɛgɛsɛgɛli man nɔgɔ kunnafonidilaw caaman bolo nka o bɛɛ n'a ta kunnafonidilaw y'a lase ko olu ni galabu bena to ɲɔgɔn na ka kunnafoni kolondi kɛlɛ. Lamisa Sangare, Njodzeka Danhatu tɔgɔ la, VOA News, Buea, Cameroun. Ayiwa a y'a faamu cogo min na ni tun ye Lamisa Sangare ale ka laseli ye min bɛna an don an ka jɛmukan tapo filanan o hukumu kɔnɔ o kosɔn an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaraniso ani arajo fiɲɛsiraw kan aw k'an bɛɛ sɔnni. An balimaw ani yantuma an ka dɔgɔkun babu a bɛna tali kɛ farafina tilebiyanfan sɔrɔko jɛkulu n'o ye CEDEAO ani Sahel jamanaw ka jɛkulu n'o ye AES u ye latigɛ minnu ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ka jɛɲɔgɔnya la. Bari sabu u ko kɛrɛnkɛrɛnyana janvier kalo o tile 29 o bɛna kɛ don laban ye AES jamanaw bɔli u ka farafina tilebiyanfan kulu la. Nka ka kɔn u ka lajɛrɛ min kɛra Mali, Burkina o ni Niger u y'a yira k'a fɔ ni olu sen bɔlen pewu CEDEAO jɛkulu kɔnɔ. Nka CEDEAO jamanaw ka lajɛrɛ min kɛra u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ kalo 6 sarati di AES jamanaw ma n'u bɛ segin u kɔ. Nka n'o bɔra n'o ye juillet kalo san 2025 la o kɔrɔ y'a banna pewu. Nka aw yɛrɛ fɛ nin kulu fila ninnu u ka latigɛ nin ayiwa a tɔ bɛna kɛ jumɛn aw yɛrɛ hakilina ye o la. Ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon baro la n'o ye décembre kalo o tile 20 nɛgɛ kanɲɛ 19 ka se 20 na ayiwa a y'aw sɔgɔ VOA Afrique kan an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. N balimaw nin kana hɔ kɔ dɛ jamana ko don. Ka segin ka na aw ma an ka foli bɛ aw ye aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn an bɛna don jɛmukan tapo filanan na ka taa n'a ye duniya fan wɛrɛw fɛ. Rusi jamana ka dugudugoliso cakɛda ye laseli kɛ k'a fɔ ko tigɛdara sigalamɔgɔ dɔ la min ni a jatilen don k'a fɔ ko ale de ye u ka jalatigiba dɔ faga. Nin ma kofɔlen k'a lakodɔnnen don k'a fɔ ko Uzbekistan o jamanaden don wa ko min cira Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa ka taa nin walejugu kɛ i n'a fɔ Rusila jamana ka dugudugoliso cakɛda Service fédéral de sécurité russe n'o bɛ wele ko FSB olu ye a kunnafoni jalatigɛ k'a lase cogo min na u ka jalatigiba kofɔlen n'o ye lieutenant général Kinkor Kirillov ale fagalen min kɛra tarata don k'a to a yɛrɛ ka denbaya o da la. An bɛ to ni kunnafoniw ye hali bi duniya keleya tɔnba Nations Unies ka ciladenkulu min bɛ wele ko Ger Peterson ye welewelekan bila bi araba ka taa Siri jamana ma k'a fɔ ko u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka kalata u ka kɛ jɛya ani bɛjɛ fanga kɔnɔna la a ye a laɲini fɛnɛ u senfɛ k'a fɔ ko wele bilalen don joona joona baɲumankɛ tɔnkulu ma ka na jamana kɔnɔna la n'o ye Siri jamana ye ka na dɛmɛ don u ka jamanadenw ma. Jamanatigi kɔrɔ Bashir El Assad ale ka fanga ɲɔngirilen kɔfɛ o nɔgɔnin fɛ kunnafoniw y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko fɛn min ye Turki jamanatigi ye n'o ye Recep Tayyip Erdogan ye k'ale kelen kɔni don k'a ka kokɔrɔmadonni kɛ a ye min kɛ kunnafoni di ye bi araba ka taa Siri jamana fanga kura ma o senfɛ a yirala k'a fɔ ko a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa nanzarala olu ka kulu ma min bɛ wele ko mission diplomatique française o min sigilen don Damasi u ka wulikajɔw la min kɛra folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ye ani Faransi jamanatigi Emmanuel Macron fɛ min latɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira kan. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛ to Ameriki jamana kɔnɔ yan Ameriki jamana magotigiba n'o ye Elon Musk ye n'a la kodɔnnen don ni a ka subahana mɔbiliba dilanni ye n'o ye Tesla ye ani ka fara a ka sanfɛ mansin kan min bɛ latɛmɛ fiɲɛsiraw fɛ n'a bɛ wele ko SpaceX. Elon Musk sugandilen kɔfɛ jamanatigi kura Trump fɛ bɛɛ wulikajɔ labɛnw na cogo min na a bɛna fɛɛrɛw sɔrɔ walasa ka se ka bosonni kɛ Ameriki jamana u ka sɔrɔ yɛrɛ kun kan. Naman Jara VOA tɔgɔ la. Elon Musk bɛɛ b'a dɔn États-Unis cakɛda min sigira sen kan sankolo baaraw kama n'u ko SpaceX ani usine min fana bɛ mobili kuralamaw dilan n'a tɔgɔ Tesla o ɲɛmɔgɔba dɔn a ye baaraw damina foroba cakɛda soroko baara kɛcogo ɲuman na n'u ko département de l'efficacité gouvernementale fo cogo wɛrɛ la Dutch. An bɛna marabagajɛkulu dɔnni bɔ aw kan ka sɔrɔ yiriwa. Jamana foroba cakɛda soroko baara kɛcogo ɲuman n'o ye Dutch ye
bena dolari wari miliyari 2 bɔ États-Unis foroba musakaw la ani ka dɔ bɔ foroba baarakɛlaw la fo sigiyɔrɔma 3 ɲɔgɔn ma. O kɔrɔ cakɛda in ka baara taabolo bena mɔgɔw kabakoya waati nataw la. Elon Musk i n'a fɔ Donald Trump a jirala ko jamana mara kɛcogo dɔnniya t'a la, nka a ka baarada minnu bɛ komi SpaceX ani Tesla u ka sɔrɔ yiriwara kosɛbɛ. Coronavirus waati la Elon Musk a ka baarada min tɔgɔ Tesla a y'a bɔ Californie ka taa bila Texas bawo ko jamana sariyaw musakaw da ka gɛlɛn kojugu Californie. Elon n'a ɲɛmadankan foroba cakɛda sɔrɔko baarakɛcogo ɲuman na n'u ko Dutch n'o ye nafolotigiba min tɔgɔ Vivek Ramaswamy u b'a fɛ ka yiriwali sabati ka dɔ bɔ sariyaw dɔ la maraw kɔnɔ sɔrɔ yiriwali siratigɛ la. Dutch b'a fɛ fana ka dɔ bɔ fɛnw sɔngɔw la wa k'o tɛ se ka kɛ ni dɔ ma bɔ cakɛdaw dɔ la États-Unis jamana kɔnɔ minnu bɛ baara kɛ k'u to u ka sow kɔnɔ n'u ko télétravail ko dɔ bɛna bɔ o fana la walasa mɔgɔw kana baara kɛ bureau kɔnɔ. Steve Lenkar ye baarakɛlaw ka lafasalitɔ mɔgɔ dɔ ye. It's going to be a hard learning curve for him to understand that. A ka gɛlɛn ka lafaamuya ko jamana kuntigi tɛ masakɛ ye wa a bɛna gɛlɛyaw sɔrɔ sariya sunba fɛ bawo u b'a fɛ ka sariya de kɛlɛ o kɔrɔ u bɛna sariya bolo n fana ka sariyaw kɛlɛ. Musk ni Ramaswamy nin dɔgɔkun in na u taara wasabulon kɔnɔ wasadenw caman sɔnna sɔrɔ ko cakɛda baarakɛcogo ɲuman n ka laɲiniw ma n'o bɛ tali kɛ ka dɔ bɔ foroba cakɛdaw la nka a bɛ komi u tɛna sɔn fana caman bɔli la bawo u bɛ siran a kana dadigi kɛ jamanadenw na. Mɔgɔw dɔw b'a dɔn Elon Musk ni Ramaswamy ye jamanakuntigi sugandilen Donald Trump masurunya mɔgɔw de ye. Musk n'a bamuso ani Donald Trump u y'u ka laadaseli dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ wele Fête d'Action de Grâce yɔrɔ min tɔgɔ Mar-a-Lago n'o ye tariku kɛnɛba dɔ ye États-Unis. K'a sɔrɔ o waati kelen in na Ramaswamy kɔni y'a bila a ka bɔlɔlɔsira Instagram fɛ fɛɛrɛw minnu b'a to dɔ bɛ se ka bɔ jamana musakaw la cogo min na. Ne t'a dɔn n'a bɛ Elon dɔn nka a tɛna ni lamu ye a bɛna ni fɛɛrɛw kɔni ye min b'a to sɔrɔ bɛ yiriwa. Dutch ye sɔrɔko cakɛda kura ye États-Unis n'a sigira sen kan ladiliw ni kɔlɔsiliw kama sɔrɔko kan Trump ka mara kɔnɔ n'a yamaruyara sariya bulon fɛ walasa ka dɔ bɔ fɛnw sɔngɔw la nɔgɔya kana jamana kɔnɔ. Sisan ŋaniyaw bɛ ta Dutch de fɛ jamana sɔrɔko yiriwali hokumu kɔnɔ. Sisan an bɛna Saka Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kɛnɛ kan. Saka i n'u la. Ayiwa mun b'i ka palan kɔnɔ bi? Madame Traoré k'i fo i n'u la ka VOA Malikura kɛrɛnkɛrɛnna k'o lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo an'an filɛbaaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka kuma CAF Awards kan n'o ye Confédération africaine de football CAF o ye farafinnabu senatɔlɔntan ɲɛmayaso ka jansali ye ka ɲɛsin senatɔlɔntan ma san o san min ye ɲinan san 2024 kɛnɛ ye o sigira kunnasini ntɛnɛn Marrakech dugu la Maroc jamana kan. Jɔnjɔn fitinin caman dira jɔnjɔn belebele caman dira fo ka taa se belebelew la belebele ma n'o ye Ballon d'Or africain ye cɛ kunda ani muso kunda min ye cɛw ta ye u dira Nigeria senatɔlɔntana Ademola Lookman ma o bɛ ntɔlɔntan Nigeria forobatɔn na n'an ko équipe nationale ani fana a bɛ ntɔlɔntan Italie tɔn na min tɔgɔ Atalanta Bergame min ye muso ta ye muso senatɔlɔntana min ka senko la bonyana ka tɛmɛ muso tɔw ta kan o kɛra Zambie muso senatɔlɔntana n'a tɔgɔ Barbara Banda ale jɔyɔrɔ fana bonyana kosɛbɛ ɲinan san 2024 kɔnɔna na ka se ka faamuyali dɔ sɔrɔ nin ko kun kan n'o ye Ballon d'Or africain ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma dan san kɔnɔna na ka bɔ CAF yɔrɔ an ye kuma di farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila dɔ ma Mali la a tɔgɔ Salif Jakite n'i ye Ballon d'Or africain sɔrɔ o ye nafa ye mun ye senatɔlɔntana ma an ka Salif Jakite lamɛn. Ballontan bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye yan'u ka carrière ka ban u ka Ballon d'Or o ta. I y'a fɔ cogo min na ɲinɛnta o dira Ademola Lookman ma an b'a dɔn k'a fɔ ale ni a ka kan wa nin bɛ Ademola Lookman ka carrière tɔ sanna yɛlɛn kosɛbɛ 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 ballontanaba fɛn fɛn bɛ yen k'i ka ballontan yɛrɛ confirmer o ye Ballon d'Or de ye n'i ye Ballon d'Or sɔrɔ dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ e fɛnɛ bɛ ŋanaminɛŋanaw olu cɛ la. Wari de b'a la wa tari i ko a bɛ senatɔlɔntana ka baara sanna yɛlɛ a b'a sankɔrɔta wari de b'a la wa tari mun de b'a la min tɛ nin si ye.
a bɛ se ka kɛ wari bɛ a la mais o confirmation tɛ n bolo k'a dan hali a tɔgɔ dɔrɔn ma o kɔni o ye fɛn belebeleba de ye o bɛ dɔ fara joueur tɔgɔ kan o bɛ dɔ fara joueur yanga kan o bɛ dɔ fara joueur kundɛmɛ a kan e b'a ye k'a fɔ ni a ballon d'or ko daminɛna ka ban a kuma bɛ caya sporteurs ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se joueurs yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla ma ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ka di bɛɛ lajɛlen ka jamanaden o ka wuli k'i jɔ ni a jɔnjɔn ye ballon d'or tɔgɔ fɛnɛ dɔrɔn kama a bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ tɔn min na a bɛ falen i bɛ tɔn falen ka taa tɔn wɛrɛ la Ademola Lookman an bɛ ale kan komi ale kɛra ɲinɛnta ye a bɛ ka jouer Atalanta Bergame fɛ Italie bon n'i ye a jateminɛ kosɛbɛ an bɛ se dɔgɔyama tɛ Atalanta ma mais Atalanta tɛ o tɛ ɲɔgɔnna si clubba ye ten nanzaraw fɛ yen nɔ ni ballon d'or talen kɔ an b'a ye k'a fɔ clubbaw bɛ se ka bɔ Lookman nɔfɛ sisan muso ta jɔnjɔn fana dira o dira Zambi sɛnɛntɔlɔntanamuso dɔ ma a tɔgɔ Barbara Banda musolakaw fɛnɛ n'i ye ballon d'or ta i ka carrière kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko e ye muso ntolantanna jolen ye o bɛ dɔ fara i ka yanga fɛnɛ kan donc Barbara Banda ale ye ɲinɛnta ta an b'a dɔn k'a fɔ kɔni a bɛ a mérité kosɛbɛ kosɛbɛ juste ka chiffre dɔ d'i ma min b'a yira k'a fɔ a b'a mérité Barbara Banda welela Zambie équipe nationale la siɲɛ 60 a ye cɛlu sɔrɔ ka don siɲɛ 53 o kɔni b'a yira k'a fɔ musolaka min don a bɛ ntola tan wa a garijɛgɛ ka di bi ko la kosɛbɛ kosɛbɛ cɛlu donna ŋana o don Mariam ka kuncɛ ni CHAN ye n'o ye championnat d'Afrique des Nations farafinna sɛnɛntɔlɔntan ɲɔgɔn kunbɛ belebele don min bɛ sodenw ko fɔ minnu bɛ ntolantan farafinna championnat kɔnɔna na o san wɛrɛ 2025 ɲɔgɔndanw ɲɛbila ɲɔgɔndanw n'o ye éliminatoire ye olu tile filanan ni tile laban hukumu kɔnɔ Mali bɛ bisimila Mauritanie fɛ kari nata décembre kalo tile 12 san 2024 na Mauritanie jamana kan tile 5 o kɔfɛ Mali bɛ Mauritanie bisimila Bamako yan n'o bɛ bɛn décembre kalo tile 17 nata o ɲɔgɔnda bɛ tan stade du 26 mars la Mali Mauritanie wala Mauritanie Mali jamana fila ninnu bɛ ɲɔgɔn dɔn kɛnɛ in kan ka da kan o ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ caman kɛnɛ kofɔlen in kan min mana se sɔrɔ ɲɔgɔnda ninnu fila la taga ni ka segin na min ka kuru bɛna caya Mali ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ qualifier ka taa CHAN nata kɛnɛ kan CHAN nata o bɛ tan san 2025 n y'a fɔ cogoya min na jamana sabala ɲɔgɔn fɛ n'o ye Kenya Uganda ani Tanzanie ka da kan CAN 2027 o bɛ tan jamana ninnu saba de kan ɲɔgɔn fɛ an bɛ bi taa jɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini aw fɛ aw ka sɔgɔlen to Malikura kan kɛrɛnkɛrɛnnena VOA kan bakuruba la. Saka Traoré an ka foli bi ye nin tun ye an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye min bɛna dan sigi an ka bi jamukan na min n'o labɛnna Mariam Traoré fɛ k'a lase jamukan bakuruba labɛnna Blanche Sanu fɛ an b'a fɔ ye k'aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛn ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ n'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso bɛ a bɛ wele wusula na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ